An balimaw, an bɛ Ala fo k'a barika da. Nin de ye Daramani Dɛkɔrɔ Dunbiya ye, Dekɔrɔ. An bɛ bɔ ka ladilikan dɔ di Daramani Dunbiya ma. N b'a dɔn ne ka kuma in a bɛna digi a la, soit a bɛ se ka diya a ye, n'a y'a sɔrɔla a bɛ tiɲɛ fɛ. N bɛna kumakan minnu fɔ fana, a bɛna bala a la. A balimakɛ n'a denkɛ, ni o ye Togola ye, ale mankan don. Anw tɛna maa musalaka, an bɛ tiɲɛ de f'i ɲɛna. N'an ye sira kan, an bɛ i bilasira ni a ye. Daramani Dunbiya Dɛkɔrɔ, ne bɛna kumakan min f'i ye, maa n'i bɛ jɛ mɛ, ne bɛna min f'i ye, o tɛ se k'o f'i ye. N ka laɲini bɛ mun nɔfɛ? Ni maa kan ka fa diɲɛ la, e kan ka fa diɲɛ la. Ni maa ye diɲɛ dɔn, e kan ka dɔ dɔn diɲɛ la bi. Ni maa bɛ buna hadamadenw dɔn, e ye dɔ dɔn buna hadamadenw na bi. I ni minnu jɛla, i n'olu cɛ bɛ cogo di? E n'olu jɛla, a kun ka di, a goyalen, i n'olu cɛ kɛra cogo di? N bɛna kuma o de kan bi, k'i bilasira, k'i ladi. An bɛ Ala fo ka barika da. Cɛkɔrɔba min e dege tamasiyɛnw la, ko a tun ye e i pini san kelen, n'o ye k'a ka dɔnniw bɛɛ tigɛ i la fo san kelen ka dafa, o tun kɛra gɛlɛya ye n'a cɛ, ka sababu kɛ e kuntali don fɛn minnu kɔrɔ, o tun kɛra sababu ye ka gɛlɛya dɔ don i n'a cɛ. San kelen dafala kalo in na, o ko a ye i ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o d'i ma, i bɛ se ka baara kɛ i yɛrɛ ye. An b'a fɔ taarɛ taarɛ, o ye hɛrɛ ye. Nka Dɛkɔrɔ, i bɛna nimoro min bila, n b'a dɔn maaw bɛ n'i weleli daminɛ. Ɲin farala juguw kan, maa caman bɛ n'i wele ka n'i kun don a kɔrɔ. I binna jiginɛ min kɔnɔ kunun, i kana bin o jiginɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔrɔ. Dɛkɔrɔ, maa caman tun bɛ bolila i nɔfɛ, olu y'a ɲini k'i dili tigɛ. Olu n'i dili tigɛbagaw fara ɲɔgɔn k'i dili tigɛ. Ne n'i ma jɛ mɛ, ne y'i kibaruya mɛn, n'i ye ɲɛ la, i ni cɛkɔrɔba ka segin ɲɔgɔn ma, dentanya tɛ, kalandentanya tɛ. Kalandenw bɛ cɛkɔrɔba bolo, denw b'a bolo, nka a ye danaya da a kan di k'a b'a ka dɔnni de kalifa i la ka sɔrɔ ka t'i da, n'o ye taamasiyɛn dɔnni ye ani dɔnni girinma fɛn o fɛn b'a bolo bamananya sira kan, k'a b'a bɛɛ d'i ma ka sɔrɔ ka taa da. Ni a denw b'a ɲini, u b'a ɲini e de bolo, mɛ ale tɛna a di denw ma, a b'a di e ma. Kalandentanya tɛ, o bɛ danaya dɔ de kofɔ, o bɛ taamasiyɛn dɔ de kofɔ. A ye taamasiyɛn dɔ de ye e la min tɛ kalanden tɔw la, o de kosɔn a bɛna dɔnni in d'i ma ka fara e yɛrɛ kan. Bamananya dɔnni minnu b'i la, somaya dɔnni minnu b'i la, ka fara olu kan, ne hakili la o ye dɔnni belebele ye dɛ. Dɛkɔrɔ, dɔnniya dɔ tun bɛ i la, n bɛn'a fɔ ni nkalon don, i bɛ bɔ réseau sanfɛ k'a fɔ ko Togola ye nkalon tigɛ. I tun bɛ a kɛ maaw ye k'a sababu kɛ cɛkɔrɔba in de tun bɛ i bilasira kosɛbɛ a dɔnni siraw kan, i ba ma, n'o y'i ka dabali tile bamananya gindofin min b'i bolo, tile 27 bamananya dɔnni na, min y'a d'e ma, a ma sa. Ni gɛlɛya tun donn'i n'a cɛ, gɛlɛya nɔgɔyala. Nin kuma in bɛna bala i la, mɛ i janto mɔgɔ la. Adamaden, ala adamaden man ɲi, adamaden ɲɛgɛn b'a kɔnɔ. Ala ka dannifɛn laban, o ye buna hadamaden ye, mɛ Ala yɛrɛ siranna buna hadamaden ye, ale min y'a da. Maa bɛ yɛlɛ mɔgɔ fɛ k'a sɔrɔ min b'a dusukun na, ni Ala y'a ci k'a yira i la, i bɛ sa. Maa caman tun bɛ yen mun tun bɛ boliboli i nɔfɛ. N y'o de fɔ, n ko n ka kuma in bɛna digi i la, mɛ ne tɛ yafa ɲini k'i fɛ a la. Kumakan in kɔnɔ, n'i sɔnna k'a lamɛn, diɲɛ y'i ta ye. N'i ma sɔn k'a lamɛn, o jaabi bɛ i yɛrɛ bolo. Togola ti don maa si ka nkalon kan. Ni n bɛ se k'i bilasira ni ladilikan min ye, n b'i bilasira n'a ye. N t'a kɛ nata kama, n t'a fɔ i ka wari di yan, n t'a fɔ i ka sanu di yan, n t'a fɔ i ka baara kɛ n ye, mais n b'a fɔ tiɲɛ de kama, parce que diɲɛ sigilen bɛ o de janfa kan bi. Ni ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ, ni a bɛ ka diji dun, ni jalaji nana, ne ka hadamadenya ni n ka hɔrɔnya la, n kan k'o jalaji min ɲɔgɔn fɛ. Dɛkɔrɔ, e m'a ye, anw tɛ larabi kɔ bila diɲɛ maa ye. Donc ni maa ni jalaji ni diji nana, n'a y'o dun, ni jalaji nana, a b'o dun. Mais i nɔfɛ mɔgɔ 1000 de bɛ yen bi, minnu tun bɛ boli i nɔfɛ, o bɛ min bi? N bɛ video in bila, n'i y'a sɔrɔ i b'a lamɛn hakili ma, i k'i ka baara kɛ tranquille. Cɛkɔrɔba y'a f'i ɲɛna cogoya min na, n'i tor'o sira kan, i b'i ka diɲɛ latigɛ bɛɛ kɛ nin cogoya la. Cɛkɔrɔba y'i bilasira ni nasira minnu ye, i yɛrɛ b'a dɔn. N'i y'a ye a m'a di a wolodenw ma, n'i y'a ye a m'a di kalanden wɛrɛ ma, ale dun ye taamasiyɛn tigi de ye. Ale de bɛ bila ka taamasiyɛnw de di, wa a bɛ kɛ. Ale de bɛ bila k'a fɔ nin de bɛ nalen, n'an ma saraka bɔ, a bɛ kɛ. Mais maaw ye fɛn bɛɛ kɛ lagosiliw ni fɛnw ye. E bɛ lagosi, o ko kelen bɛ tila ka na, u bɛ tila k'i weleli daminɛ. Maa o maa bɛ girin ka don i kan k'i wele, i kɔlɔsi u la. Maa o maa bɛ girin ka don i kan k'i wele dɛkɔrɔ, i kɔlɔsi u la. N'i m'a mɛn, i bɛ tila k'a mɛn, i hakili bɛ jigin Togola ka kuma la don min, o b'a sɔrɔ a gɛlɛyal'i bolo. Janfa caman sirili kama dɛ. Mori karamɔgɔw tun bɛ yen, somaw tun bɛ yen, minnu bɛ taa baara, mɔgɔw wari d'u ma, a ye taa baara kɛ dɛkɔrɔ fɛ. U bɛ tila ka taa fara ɲɔgɔn kan ka taa plainte kɛ commissariat la. O bɛɛ gɔngɔn wulili kɔfɛ, barika de b'i la, duwawu de b'i kɔ, dayilu de b'i bolo. Dɛkɔrɔ, ne bɛ dan yan, n'o tɛ ne bɛ ko caman dɔn i kan. A bɛ se ka kɛ n'i ye n ye sisan, i hakili bɛ jigin na, mais ne bɛ ko caman dɔn i kan. Mais n bɛ dan yan sani don nataw cɛ. N'i ye ne ka kuma mɛn, n bɛ dan yan, n bɛ na kuma tɔ ɲɛfɔ. Mais n'i ma ne ka kuma mɛn, ne bɛ dan yan, ne tɛ foyi f'i ye o kɔfɛ. A k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.